nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosika ye nin ye Sahel marayɔrɔ kɔnɔna na nin ye Malikura kunnafoni kunkan ye VOA ka kunnafoni turukalaw kan ka bɔ Washington DC Kadiatou Traoré an ka bi kɛnɛ sigilen ye nin ye an bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na Mali ani duniya lamini kunnafoniw kan an ka bi arabadon in na mɛkalo tile 3 kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen la kurubala o bɛna ta fɛn min ye kunnafoni kanabilali taabolo don kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamayaliw de kan awa bi yo o don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko journée internationale de la liberté de la presse awa o de ye ɲɛnamayali o bɛ sen na an bɛ duniya min kɔnɔ bi n'a ka teli kosɛbɛ n'a bɛ bolila ni vitesse ba ye ayiwa ɲinan Malikura a y'a danatigɛ ka an taw lasinsin fɛn min ye Sahel marayɔrɔw kɔnɔnaw kan ye ka d'a kan k'a fɔ nin y'a san damadɔw ye tɛmɛnen ninnu na gɛlɛya belebele kumabaw de binna o jamana ninnu kan ayiwa a kunnafoni siraw la a n'a lakanakow ta fanfɛlaw la ani ko caman na ka hakaja o gɛlɛya ninnu bɛ kunnafoni sɛnsɛnla ninnu ma bɔ u ka baara kan u y'u jija ka kunnafoni jɛlen kunnafoni lakananen kɛrɛnkɛrɛnnen ka laseliw kɛ ani ka hadamadenya hakɛw olu lakɔlɔsiliw olu kumaw fɔ awa an ka bi jɛmukan kɔnɔna na an n'an ka kunnafoni laselaw an ye baara kɛ o de kan o laseliw de caman de kan an bɛna olu sɛgɛsɛgɛliw de tɔmɔ k'olu lase aw ma an ka ɲanzan lamɛn ka sɔrɔ ka segin ka na kɔfɛ ka tɛntɛli kɛ aw ye ɲanzan. Ka segin tuguni kokura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ ka Malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA so b'a la bi arabadonya in na mɛkalo tile 3 san 2023 la aw tulo bɛ Kadiatou Traoré de kumakan na ayiwa komi an y'a fɔ aw ye cogoya min na kuma fɔlen kɔrɔtɔ ye dalamaga ye kunnafoniw cakɛda 30 ani kunnafoni sɛnsɛlaw olu ka kulu ani minnu fana bɛ kunnafoni kanabilalenw laseliw kɛ ye wele bila bi arabadonya in na n'o ye kunnafoniw la kanabilali don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali don ye Burkina Faso ani Mali furancɛ fanga ɲɛmaw ma awa k'u ka mara ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka lakana ɲuman lase kunnafonidilaw ma jamana ninnu kɔnɔna na Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli ye an kan a kɛ an kan an ka lamɛn. Bataki dɔ min la for organizing this important global event. And for 3 decades, on World Press Freedom Day, the international community has celebrated the work of journalists and media workers. Her Excellency Miss Audrey Azoulay to open this event. Bonjour à tous. Excellences, chers partenaires de la Journée mondiale pour la liberté de la presse, Excellencies, ladies and gentlemen, to secure our right to overcome the existential challenges that lie ahead, we need professional journalists who can do their job freely. On this and every World Press Freedom Day, the world must speak with one voice. Stop the threats and attacks. Stop detaining and imprisoning journalists for doing their jobs. Stop the lies and disinformation. Stop targeting truth and truth tellers. As journalists stand up for truth. France International n'o ye RFI ye fo ka se kunnafonidilaw ka jɛkulu dɔw ma minnu ka kɛlɛ bɛnnen don bunadamaden jo sariyaw la fasali ma ni bataki min taara ka ɲɛsin farafina gunkana jɛkulu ani diɲɛ jɛkulu caman ma maa minnu ye nin bataki bolonɔbila ye bolokɔni si ka taa jamana ɲɛmɔgɔw olu ka taabolow ma ka na kunnafonidilaw fanfɛ ko jɛri jɛkulumaw kɛlɛli ma yan k'a to u ka taabolo wɛrɛw jagoya ka don kunnafonidi kɔnɔ ko n'o dɔ bɛ ka kɛ propagande ye ka taa jɛri jɛkulumaw fanfɛ ani ka fara karogɛlɛya wale sugu bɛɛ lajɛlen kan ni jamana fila ma farafina Sahel kɔnɔna la a maa minnu ye bataki in bolonɔbila y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka dan sigi joona nin taabolo ninnu na ko min bɛ ka dekun bin kunnafonidila bilalenw kan n'o ye liberté de la presse ye ani fɛnɛ ko ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa ka se ka kunnafonidilaw ka hakɛw la kɔlɔsi u y'a laɲini o senfɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛna kɛ ni jɛlenya sira ye ka ɲɛsin ni karogɛlɛya walew ma minnu taara ka se kunnafoni sɛnsɛnnaw ma komi an y'a fɔ aw ye cogoya min na kunnafoni daminɛ la an ka bi kunnafoni kuruba a bɛna boli nin don kelen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali siraw de kan o hukumu kɔnɔna la
ayiwa komi Mali jamana ani Burkina Faso jamana nunu lamaralen do an bɛ don min na i ko sisan sɔrɔsi fangaw de bɛ yen nɔ awa ka kɛɲɛ ne don ye farasi fanga ani kunnafoni kana bilali mun bɛ se ka fɔ o ko kan o taabolow ye taabolo façon jumɛnw ye Mohamed Touré ale ye laseli ale ye wele bila Alexis Kalanbiri ma min ye kunnafoni sɛnsɛnla ye n'a sigilen bɛ Bamakɔ u ye masala k'a kan an k'u ka baro lamɛn. N'i y'a jati minɛ an fɛ Mali la yan kunnafoni di gɛlɛyara dɔɔni ka da sababu caman kan o de y'a to n'i y'a lajɛ n'a bɛ fɔ ko RSF ka classement san o san u bi jamanaw bi ɲɔgɔn dan dɔ kɛ ka lajɛ jamana jumɛn na kunnafoni di ka nɔgɔ ka tɛmɛ min kan ayiwa an sigira kɔ kosɛbɛ ka da sababu caman kan o bɛ se ka kɛ kun dɔ ye n'i bɛ se k'a fɔ ko kunnafoni di gɛlɛyara an fɛ yen nka yɔrɔ min na fɛnɛ a bɛ se ka fɔ a nɔgɔyara o ye kunnafoni di sɛbɛnw cayara kunnafoni di sow cayara kunnafoni di cogow cayara bɛɛ b'i sago sɔrɔ a la bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la a ti tuguni ko ɲɛfɔmɔgɔw b'a fɛ min ka fɔ ɲɛfɔmɔgɔw b'a fɛ ka min mɛn k'o dɔrɔn bɛ fɔ hali dugumana na a nɔgɔyara tellement que kunnafoni di so bi sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la wali kunnafoni dila bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la sisan. Duniya farajɛ jamana caman y'a jira k'a fɔ k'olu ka fangaw bɛna dɛmɛ bila walasa ka kunnafoni dilaw dɛmɛ kosɛbɛ ani kuntanga jamana kɔnɔ duniya fan bɛɛ la. N'an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali yɛrɛ la waati kɛra ayiwa dunan kunnafoni dilaw dɔ gɛnna ka bɔ jamana kɔnɔ ye ayiwa bagabagali tun bɛ sen na ka ɲɛsin dɔw fana ma. E bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla nin na ni kunnafoni labilalen don wa Mali kɔnɔ ani farafinna gun yɛrɛ kan? Mali la yan y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na kunnafoni di gɛlɛyara dɔɔni kosɛbɛ yɛrɛ ka da kun caman kan. I y'a fɔ kunnafoni dila dɔw minɛnen don bamaciw fɛ ayiwa Bamako yan fɛnɛ sariya ye caman nɔ minɛ nka o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ min ye o ye I y'a fɔ cogoya min na diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan ko kunnafoni dila kan ka dɛmɛ a kan ka dɛmɛ cogo jumɛn na a kan ka dɛmɛ ni musaka ye ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛ jamana bɛɛ bi musaka di ka tugu bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ ko adamadenw mago bɛ ji ni dumuni ɲɔgɔn la cogoya min na u mago bɛ kunnafoni la ten nɔ kunnafoni ye bi adamadenw ka hakɛ dɔ ye ayiwa minnu b'a baara kɛ a ka kan u ka se k'a kɛ k'a sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la. Ayiwa ka da ni baro nin kan sisan ayiwa fɛn min ye politiki palipaliw ye ka n'a bagabagaliw ani ka sɔrɔ siraw olu baarakɛ siraw n'o kunnafoniw la k'olu dogo k'o madogo ani fɛnɛ ka tila ka fɛn min ye bɔlɔlɔ siraw ka kunnafoni yɛlɛma ka a kɛ fɛn fasiyan wɛrɛ ye bɔlɔlɔ siraw fɛ n'u b'a wele ko intelligence artificielle olu de kɛlen bɛ ka kɛ pɔsɔnɛ ye bi an bɛ don min na kunnafoni sɛnsɛn siraw kan ayiwa ani ka dankari kɛ kunnafoni kan labilalenw na Reporters sans frontières RSF ale ka ɲinan san jate 21 kɔnɔna na awa u ye u hakilinaw di u koɲaw kan an ka Mohamed Touré lamɛn a kan. Nin fɛn ma falen jamana min ka jate ka bon kosɛbɛ o ye Norvège ye ani min ka dɔgɔ o ye Kore woroduguyanfan ye Faransi bɛ jɔyɔrɔ 24 na a bɛ jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ kuma bɛɛ la kunnafonidilaw ka baara kɛcogo man ɲi jamana 7 kɔnɔ jamana 10 la ni san 2023 boko nin bɛ kunnafoni tiɲɛnenw nɔfɛ kow jira kɛrɛnkɛrɛnya la jamana 180 minnu jateminɛna olu tilancɛ 2 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ dɛmɛ don jatebɔ ni jirali la olu bɛ politiki tɔnw sɛndoniw fɔ i n'a fɔ kunnafoni tiɲɛnenw walima propagandi campagne la n'o ye yɛrɛkofɔw la ka kɛ ni RSF ka fɔta ye n'i ye irisila Hindu jamana chinois walima Mali kow ye ka caya ni jatebɔ na min bɛ ladegeli min ma wasa baarakɛyɔrɔ no kabakoma jira fiɲɛsira lakanani kɔnɔ n'o ye écosystème numérique ye kunnafoni sɛnɛko de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunnafoni tiɲɛnenw bɔ k'u tila walima k'u bonya Christophe Deloire a baɲumankɛ tɔn kankɔrɔsigi y'o fɔ AFP ye.
nin tɛmɛnen kɔ sisan an b'an sen fa ka taa burkina faso kaw fɛ yen nɔ san 2 tɛmɛnen ninnu na a jirala k'a fɔ ko burkina faso kunnafoni tun bɛ kunnafoni kana bilalenw jate 41 u jɔyɔrɔ de kɔnɔna na duniya kɔnɔna la nka ɲina a jirala k'a fɔ k'a seginna a kɔ awa o jate ninnu olu bɛna latɛmɛla waati min na gɛlɛyaba de kɔnɔna na kunnafoni sɛnsɛlaw yɛrɛ bolola la ayiwa mun de nana n'o ye mun y'o waleya ani ka kɛɲɛ ni bi don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali fana ye an ka kunnafoni sɛnsɛla min bɛ Bobo Dioulasso Alidu Wedragu ale y'i semafa ka se Mutati Kani n'ale ye kunnafoni sɛbɛn express o ɲɛmaa ye ani Abdoulaye Ouattara n'o ye Burkina Faso association des journalistes secrétaire général ye ani Lamine Traoré n'o ye kunnafoni sɛnsɛla ye an bɛ don min na i ko bi ne fagali bagabagali bɛ a kan awa ka ɲininkali tɛnkunnen k'u la an k'u ka barow lamɛn. Ka sababu kɛ kibaruya dilaw ka dasɔgɔ fɔ lon sugandilen ye an y'an senfa ka se l'Express di Faso ra Burkina Faso min tun ye dugu 41 ye o taara sisan fo 58 mun y'o kɛ Mutamu Kane bi kuma anw fɛ o ko nin kan an yɛrɛ journaliste parce que ni sira ka miiri i ka baara min i tun b'a kɛ cogoya min na ani an bɛ wagati min na sisan e yɛrɛ bɛ miiri siɲɛ 2 ka sɔrɔ ka kuma dɔ fɔ donc o b'a kɛ an bɛ taa kɔfɛ deuxièmement min yɛrɛ gɛlɛyara o ye gouvernement ye mesure caman ta k'a fɔ journaliste tɛ se ka baara kɛ ma kan ka baara kɛ o tun bɛ baara kɛ cogoya min na mun kama ko parce que dugu fana yɛlɛmana ko fo an ka yɛlɛma k'an ka baara kɛ olu b'a fɛ cogoya min na alors que tuma dɔ la m'a fɔ n'o ko journaliste ko ka baara yɛlɛma ka kɛ olu fɛ a ka kɛ cogoya min na a kɛlen bɛ komi a ko maçon kana bon dɔ ka tilen tuguni a kɛlen bɛ komi a ko dɔgɔtɔrɔw ka mɔgɔw fila kɛ cogo wɛrɛ la. kibaruya dilaw ka jo kɛlɛ Abdoulaye Ouattara y'o kɛbaga ye dɔw yɛrɛ fana ka kunnafonidisow yɛrɛ o y'a datugu k'a sababu kɛ ko o tɛ se ka taa ɲɛ ka kunnafoni di an bɛ wagati min na bi na o ye an ka jamanadenw minnu bɛ Burkina Sahel yan fan na olu ka gɛlɛyaw ye. ni wagati gɛlɛman na Burkina Faso kɔnɔ kibaruya jɛnsɛn a ka gɛlɛ musow ma kosɛbɛ Emily ale bɛ seereya di anw ma. Pour nous les femmes c'est souvent difficile. Ka kɛ muso cibara jɛnsɛla ye degun caman lo baara farafina barisa anw fɛ yan yɔrɔ la muso jɔyɔrɔ lɔn tɛ kosɛbɛ olu baarada ninnu na wagati dɔw ra mɔgɔ dɔw bɛ fɛ ka an bagabaga u bɛ fɛ ka an ja tigɛ walima u bɛ an ɲagamu ni mɔgɔ fasugu dɔw ye. Lamine Traoré min kibaruya jɛnsɛla ye Burkina Faso kɔnɔ ale bɛ gɛlɛyaba lo kɔnɔ. Ne ye bagabagari dɔ sɔrɔ yɛrɛ ka ye min ye yirara k'a fɔ ko u ka manifester u ka ne faga an y'a m'o fɔ ko menace de mort n'a fɔra ko u ka mandimi u ka u bɛ vidéo kɛ ka yira k'a fɔ ko an ka baara ni ne tɛ kunnafoni dila ɲɛnama ye bon vraiment menace bagabagari sugu ka ca ne b'a sɔrɔ. kibaruya jɛnsɛn baara a kɛra an bolo bi farati bɛɛ lajɛlen baara ye kibaruya jɛnsɛlaw a n'a sow bɛɛ bɛ siranna o kana n'i ka yɔrɔ datugu i n'a fɔ a kɛra RFI ani France 24 cogo min na ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An lamɛnbagaw ka foli ni tanuni lase aw ma ka fɔ ɲɛna nin y'an sigilen ka na an ka studio kɔnɔna la aw an donna an ka jɛmukan kun filanan kɔnɔna na ne maa minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na bamakɔkaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔna na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abijankaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan a b'an sɔrɔ fɛnɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sɔrɔ Radio Paris 5 kan n'o bɛ Tomiya mara la an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Tomiya fo san kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ye awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ halisa an bɛ tɛrɛtɛrɛma ka taa Senegal jamana kan ko Senegal jamana na kunnafonidilaw lafasali tɔn n'o ye Reporters sans frontières ye ale ye damakasi kɛ k'a jira k'a fɔ bi araba in na mai kalo tile 3 don kɛrɛnkɛrɛnnen in na ko kunnafonidilaw ka baara sabatilen tɛ kosɛbɛ u ka jamana kan awa ko Senegali tun bɛ jɔyɔrɔ 73 de la san 2021 na awa ko ɲina awa ko o jɔyɔrɔ taara fo 104 ɲɔgɔnna jatew la awa ko sɔrɔla ka da kan k'a fɔ ko kunnafoniw ka minɛliw u cayara kosɛbɛ u n'u ka kasoladon u cayara kosɛbɛ Senegal jamana kɔnɔna na ɲan san kɔnɔna na awa o kama kunnafoni ka lafasalikɛ tɔn olu ye nisɔngoya jira u ka baara sabati baliyaw la Senegal jamana kɔnɔna na ka bɛn ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka Nama Jara lamɛn ale ye VOA Banbara ka laselikɛla ye ka bɔ Dakar. Mai kalo tile 3 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a ɲasini bɛ kunnafonidilaw ka baara sabatili la jamanaw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ nka Senegali nisɔngoya de bɛ kunnafonidilaw dusukun na ka da kan nin waati labanw na kunnafonidilaw minɛni cayara Senegali marabagaw fɛ u ka baara hokumu kɔnɔ kunnafonidila 4 ɲɔgɔn tun minɛna nka an bɛ waati min 2 kɔni bɛ kaso la olu de ye Babakar Ture n'a kunnafonidiso ye Kewulo ye ani Papu Njayi n'a bɛ baara kɛ Walfadjri la Babakar Ture kɔni kabini kunu a banana kasobon na u taara n'a ye kɛnɛyaso la Migi Maramunja ye kunnafonidila sifinw ka lafasalitɔ min tɔgɔ Convention des jeunes reporters du Sénégal o ɲɛma ye Pour la première fois, nous allons... Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ mai kalo tile 3 ɲɛnajɛ kɛ k'an tɔɲɔgɔnw to kaso la n'i ye kunnafonidilaw ka lafasalitɔn Reporters sans frontières sɛgɛsɛgɛliw jaabiw lajɛ Senegali bɔra jɔyɔrɔ 73 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo jɔyɔrɔ 104 la o sɔrɔla Papu Njayi ni Papu Ale minɛniw de kosɔn ani fana kasaraw bɛ kunnafonidilaw sɔrɔ u ka baaraw hokumu kɔnɔ lakanatigiw fɛ wala kunnafonidi sabatilen don nka bagabagaliw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin a ma kunnafonidiso min tɔgɔ Presse Afrique o ɲɛma Salifu Saganɔgɔ ko nin waati na u jɔrɔlen de kosɛbɛ u ka baara in na bari ni mi janto i bɛ se ka minɛ marabagaw fɛ fɔlɔ liberté mun tun b'an bolo ka sɛbɛnni kɛ o t'an bolo sisan parce que ni kunnafonidila taara fo n'i bɛ taa baarayɔrɔ la i muso b'a f'i ye i yɛrɛ kɔrɔsi dɛ i ba b'a f'i ma i yɛrɛ kɔrɔsi dɛ i bɛ mun sɛbɛn kana taa fɛn sɛbɛn mun tɛ diya président ye i b'a dɔn jɔrɔ bɛ o la donc an b'o tile de la sisan a ko fana kunnafonidila man kan ka kaso kɛ a ka baara hokumu kɔnɔ ka da kan Senegali jamana kuntigi Macky Sall yɛrɛ dɔw kuma fɔ ka sɛbɛntiya président yɛrɛ de y'a fɔ a kalila de k'a fɔ ko tant que n'ale bɛ président ɲɛ la journaliste do kaso la kabini a sigira journaliste 4 fo 5 o bɛɛ taara kaso la journaliste place tɛ yen na hali ni journaliste mana erreur kɛ moyen wɛrɛ bɛ yen na n'i bɛ se k'a corriger k'a sɔrɔ n'a ma taa kaso la donc yɔrɔ jɔrɔ banna kunnafonidilaw ka lafasalitɔ min tɔgɔ SYNPICS syndicat des professionnels de l'information et de la communication au Sénégal Amadou Kanouté y'a mɔgɔ dɔ ye ye wele bila kunnafonidilaw ma u ka kunnafonidi sariya waleya a kɛcogo la walasa k'u yɛrɛ tanga minɛniw na an bɛ an balimakɛw ni an balimamusow kunnafonidilaw wele u kana bɔ sariya sigilenw kan o kɔrɔ ye an ye min kalan kɛ kunnafonidi kalansow la an kan k'o waleya don o don an ka baara la kunnafonidila tɛ kunnafoniw lajɛli n'u jɛnsɛli fɛɛrɛw dɔrɔn ye a baara nafama ye kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli ani u baaracogow kɛli de ye bi mai kalo tile 3 in n'a ɲasinen bɛ kunnafonidilaw ka kunnafonidi la u yɛrɛ sago la n'a bɛ wele liberté d'expression o hokumu kɔnɔ kunnafonidilaw ka lafasalitɔnw ye wulikajɔw kɛ Senegali faba la walasa Babakar Ture ni Papu Njayi bɛ se ka bila ka bɔ kaso la cogo min na Nama Jara Dakar VOA Banbara
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye an bɛ wele de bila ka tila ka duwawu don de kɛ kunnafoni dila donsow ye minnu dɔw bɛ yen nɔ n'olu y'u ni to kɛlɛkɛ kɛyɔrɔw kɔnɔna la an bɛ tasi kɛrɛnkɛrɛnnen bila olu ye an tɛna se k'u bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nɔ kunnafoni ye mun ye kunnafoni ye jamana jɔlan de ye kunnafoni ɲuman n'a dira ka ɲa a bɛ jamana jɔ a bɛ jamanadenw bɔ nɔgɔ la kunnafoni kuntan kunnafoni bayɛlɛmani a bɛ se ka jamana ci kunnafoni dilaw u ka baara u tɛ baara lankolon ye fo faso jama k'a dɔn jamana marabagaw k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni ye ko min ye a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la a b'u dɛmɛ u ka faso baara la a b'u dɛmɛ fasoden ɲumanya dilanni na n'o jɔli la a bɛ dɛmɛ kɛ fɛnɛ hadamadenya hakɛw la sabatiliw la o tuma na nin tun ye kuma ni kunkurunin ye ka tasibila kɛ an jɛɲɔgɔn minnu ye n'u ye kunnafoni donsow ye diɲɛ kɔnɔ ɲɛfɛ bi y'an ka don ye ko bi y'an ka don ye an ti ɲɛnajɛ parce que an caman bɛ sa k'an to an ka baara sira de kan ya nka an bɛ tasibila kɛ k'an ka kuma fɔ sabula an fana ye donsow de ye an ye diɲɛnatigɛ nin yɛrɛ la teliyala baara la o de ye kunnafoni sɛnsɛlaw ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye sisan an bɛna don an ka gɛrɛn kɔnɔ bi ne o bɛ présenter Mariam Tarawele fɛ a ka bi gɛrɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye i sema fa ka se fugantasa tigiw de ma minnu b'a feere ani muso minnu b'a san bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna la ne u bɛ den kɔɲɔbɔ kɛ tasa jɔyɔrɔba de bɛ den ka kɔɲɔminankow ni fɛnw na o ye koba de ye an musolamɔgɔw bolo o tuma an k'u ka baro lamɛn kabri lawale la Mali jamana kɔnɔ denmisɛnninw ka furusiri tun tɛ kɛ ka sɔrɔ denbaw ma kɔɲɔminɛn bɔ o cɛlatagaminɛw na i tun b'a sɔrɔ makolaw tasa ɲɛgɛɲɛgɛmaw jifilen fugamaw fuganbaramaw filenw ani galamaw min bɛɛ lajɛlen sɔngɔ tun bɛ minɛ cɛlakaw fɛ k'a wele ko minɛnkolon sɔngɔ an bɛ don min na i komi bi Mali jamana kɔnɔ musow ka musoya minɛn dafa dɔ kɛra inox tasaw ye tasa minnu ye ɲɛla cɛ ka ɲi a kolen jɛlen bɛ manamana n'o de bɛ musow ka musoya sankɔrɔta gwada la nka maa caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi tasa inox ninnu a bɛ bɔ min ka na Mali kɔnɔ sugu kɔnɔnaw la VOA Bambara ka bi giran sigira o kan walasa ka se ka aw kunnafoni o kama an y'an kunda Musabugu sugu kan Seba Sila ye inox ani mana tasaw feerebaga ye an sera a ma k'a ɲininka mɛ mana ne feere ani inox tasaw an kɔni an bɛ angoro kɛ an bɛ détail kɛ bon prix bɛɛ fɛnɛ b'a la wa an bɛ baara in na a mɛnna parce que ne yɛrɛ y'a daminɛ yala yala de la minɛn ta ka d'anw ka yala k'a feere ka n ka nɛgɛni sigi san caman k'a ci ka n débrouiller yɛrɛ sinon depuis n fitinin b'a la mɛ n k'an yɛrɛ ta ka kɛ a bɛ san 6 bɔ sisan Seba Sila e ka minɛn ninnu bɛ bɔ min bon minɛn ninnu a bɛ bɔ fan caman parce que mana dɔ bɛ bɔ Mali la yan yɛrɛ mais dɔw bɛ bɔ Abidjan dɔw bɛ bɔ Sénégal ani Lomé bon inox ni fɛn ninnu fɛnɛ olu bɛ bɔ dɔw bɛ bɔ Chine dɔw bɛ bɔ Mali la dɔw yɛrɛ bɛ bɔ Dubaï inox tasa minnu b'i ka butigi kɔnɔ nin waati in na juman de ka ɲi n'a bɛɛ ye min fɛnɛ sanni ka teli bon minɛn in bɛɛ ka ɲi an yɛrɛ ka jate minɛn na yan nɔ minɛn in bɛɛ ka ɲi mais mun ka di Maliyɛn n'i y'a fɔ mun ye ko mun da ka gɛlɛn dɔrɔn u b'o de fɛ bon par exemple minɛn min bɛ dilan yan nɔ ani minɛn min bɛ bɔ kɔfɛ u tɛ se ka kɛ kelen cogo si la sabula dédouanement transport bɛ kɔfɛ taw la ka na mais suffit que i k'o prix f'u ye ani mun bɛ dilan an fɛ i k'o prix fɔ dɔrɔn u bɛ kɔfɛta de préférer parce que u b'a fɔ ko o de da ka gɛlɛn o de ka ɲi bon danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ minɛnw kolo kun ka gɛlɛn u ka girin o da ka nɔgɔn nka sisan minɛnw u jasila u barika dɔgɔyala wa wari fɛnɛ cayala bon ne kɔni fɛ o tɛ minɛn dɔrɔn ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ gɛlɛya cogo ye quoi o fɛn bɛɛ de jasilen don sisan an ye client dɔ sɔrɔ butigi kɔnɔ yan a ka seereyaw filɛ ne ye Safi Sangare n sabu dugutigi denene minɛnw sanni ka d'an ye mais gɛlɛya bi hali ni kan ka fɛn o fɛn san k'i b'a bila i den kun i mana na prix min bɛ fɔ o b'i jatigɛ an bɛ fɛ dɔgɔwɔ minɛnw da la o de ka d'an ye mais n'i nana k'i bɛ fɛn min san a ka d'e ye k'a san ka bila i den kun u bɛ prix min fɔ i tɛ se k'a san Afisatuba fɛnɛ ko k'ale ye client ye min bɛ to ka na sanni kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Seba ka butigi kɔnɔ ne tɔgɔ la Sanina Seba fɛ n bɛ se ka san 4 san 5 bɔ san tuma dɔ la minɛnw bɛ jigin minɛnw bɛ yɛlɛ ko essence ko problème ko de y'a to minɛnw bɛ ka yɛlɛ a bɛ jigin ni commerçant sera ka caman ba bɔ minɛn prix la a bɛ diya an ye an ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye k'a k'an bɛɛ kunɲɔgɔn wɛrɛ VOA Bambara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan Mariam Tarawele
Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatolanta Bunagun Kamali la arbitre jalatigɛba Elaji Birama Kone kelen ka jogi mɔgɔ dɔ fɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen stade malien de Bamako ni Isfasi ka ɲɔgɔndan senfɛ Kulukoro stade Jara Achila Mali arbitre ka tɔn Senatolanta kunda AFM Amical des arbitres de football du Mali a y'a yira ko arbitre ka baara sonsorolen no fɔlɔ n'o ye file fiyɛ ye. A ɲɛma Usmani Sidibe ka kumakanw filɛ. An bɛ k'an ka dusuma kasa de yira u la min kɛra an ka camarade la a ma diya an ye bi a ma diya an ye sini pour que a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ an ye championnat suspend fɔlɔ on a suspend à toutes les activités sportives que ce soit sur le plan de la fédération les ligues hali carré kɔnɔna na n t'a dɔn n'aw ye kunkanw mɛn hali carré kɔnɔnaw na i tɛ tenu arbitre la peut-être u bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛw de ta kɛrɛfɛ ka match kɛ sinon les arbitres officiels olu tɛ match kɛ bilen ko in kelen an b'a senfa dan les arbitres sont décidés de Bamako jusqu'à Kidal de Kidal à Kayi tous les arbitres sans exception. Jalatigɛba arbitre bɛ se ka fili senatolantan senfɛ Usmani Sidibe. Ballon tɛ bi jɛ ballon bɛ bi min jɛ fɛn bɛ k'olu la. Mais ni arbitre filila hali ko kelen hors-jeu kelen na ou bien fautinin kelen na o fana ba bɛ nemi arbitre fana ye mɔgɔ de adamaden kɔni n'i bɛ ji min i bɛ fili nanbara yɛrɛ o t'anw ka jargon yɛrɛ la on peut se tromper mais on ne fait pas sciemment de jouer sur le résultat d'un match. Jalatigɛba arbitre Elaji Birama Kone min jogina a ka bana ka fusa an bɛ waati min na ko sisan banabagatɔ yɛrɛ an bɛ Ala tanu a bɛ Ala tanu bi a bɛ Ala barikada a fari a ka fusa i ka fusa kosɛbɛ Ala ka nɔgɔya kɛ hali bi Ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Mali arbitre ka baara sonsoroli senatolantan kunda a bɛna to senna fo waati jumɛn kunnafoniw y'a yira ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka la seli don. Ayiwa an tɛna se k'an ka bi kɛnɛ ni kuncɛ ka sɔrɔ an ma tasibila kɛ an yɛrɛ ka VOA kɔnɔna la yan nɔ an ka kunnafoni diladonsow a n'a masaw ye a fɔlɔfɔlɔ o y'an ka ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Salwa Jafari ye ale de bɛ VOA Afrique kunna an ka tasibila an bɛ foli kɛ a ye n'an bɔr'o la a n'a ka cɛdenw an bɛ foli kɛ Timote Donama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye n'o ye Idrissa Seydou Dia ye a ka foli bɛ kɛnɛ nin kan yan Idriss Fall a ka foli a n'a ka tanuni a bɛ kɛnɛ nin kan yan nɔ. Awa Félix Yepasi Zemburu ale fana y'an ka donsoba masaba dɔ ye a fana bɛ VOA Afrique kɔnɔna na yan nɔ o mana bɔ yen a cɛdenmisɛnninw olu ye Jacques Aristide Eric Makirakazi John Lindon Roger Muntu Georges Léonard Sagno Abdrahamane Dia ani Gabi Dorsil ninnu bɛɛ de ye VOA Afrique baarakɛlaw ye awa tasi foli k'a f'u ɲɛna k'u ni sali ka an yɛrɛ ka VOA Bambara k'a daminɛ an ka ɲɛmɔgɔ la n'o ye Bagasi Kura ye ka na se Modibo Danbele ma Mariam Tarawele Cheikh Thierno foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka taasi bila ka aw ye nin kɛnɛ nin kan nin de bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na a la jɛra Cheikh Thierno fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele ma fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.